Mali, Nigeria, Chad, ale ni Sudan nunun tɔgɔla kumaw ka ca bi kosɛbɛ Bamanjɔlen ɲɔgɔn wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna fala ye. Jamana minnu bɛ bi n'olu kɛlen don ko se k'u kɔ da Bamanjɔlen ɲɔgɔn wale kɛbaaw la ko ni jamana naani do bi wulikajɔ ni cɛsiri ani kɛlɛ kɛcogo ni kɛlɛkɛminɛnw kɛcogo la n'o y'a sɔrɔ Chad kɛlɛkɛcɛw olu ye dugumala matarafa Mali sanfɛ ani duguma ale ka wulikajɔ kɛlen don o la. Nigeria ale kɛlen don k'i ta kɛ kɛlɛkɛcɛ caman tali ye yaasa kalanden minnu bɛ bi n'olu kɔni talen don Boko Haram mɔgɔw fɛ u bɛ se ka sɔrɔ cogo min Mali ko ale kɔni nin waati laban in na sanayɛlɛ bɛ ka sɔrɔ a fɛ sabula a ye minɛn minnu sɔrɔ k'a bɛ ka baara kɛ ni o ye nin jamana saba bɛɛ lajɛlen k'u kan ka min fara u bolodala fala ye o ye ka sigi ka fɔ fana boloda sabula bi in na maa caman bɛ togoda ni buguda ninnu na u fɛ yen a ka di u ye u fana k'u fɛlaw fɔ yaasa marifakan mana da yiriwali baara bɛ se ka kɛ cogo di olu yɛrɛ bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo di sabula u yɛrɛ ka fɔ la u y'a yira sa k'a fɔ duguden caman bɛ yen bi u y'u sigiyɔrɔw bila nka a ka d'u ye u ka segin ka t'u ka sigiyɔrɔw la sabula yen de y'u ka baarakɛyɔrɔw ye. Mali ni États-Unis ka kuma min ŋunuŋunu fana bɛ sen na min ye diɲɛ kibaruya ye u y'a ta k'a yira u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali gouvernement ye ale kɔni ma datugu fiyewu a ye wulikajɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko waleya in a ti bɛn a ma o ye kelen ye wa min ye Amérique ye ani o ma fɔkan foyi ka a ko la ka sigi sen kelen kan halisa min ye cɛncɛn fɔ ka jamana na Wagadugukaw fɛ yen AES ale bolofara baarabaw ta nasira la jɛrɛba naani labɛn bɛ senna Wagadugukaw fɛ yen min bɛna tali kɛ jamanaw bɛ se ka cɛ sira tagama kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw polisilakaw olu ka sira fɛ k'o sigi sen kan sɔrɔko ta nasira fɛ pankuruko kuma min fɔra n'o o kuma bɛ senna ka taa se bolofara wɛrɛw ma ani bolimafɛnko lakana ko ni jamana saba in k'u bɛna t'o danganamaya Burkinakaw fɛ yen dɔgɔkun nata in na ani u ka jamanaw fana cɛ sira ɲɔgɔn la min ye wasadenw ye olu ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na ko nin baaraba naani o labɛnnen don Wagadugukaw fɛ yen dɔgɔkun nata in na sɔrɔko ta nasira fɛ Egypte ale ni Tanzanie ko olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye Egypte jamanakuntigi ye ale bɛ taamala nin waati in na Tanzanikaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bolimafɛnko ta nasira fɛ ani sobaw jɔli u y'u bolo nɔ bila sɛbɛnna o hukumu kelen fana kɔnɔna na Benin ale ni Maroc fana y'u bolo nɔ bila sɛbɛnna fo sɛbɛn 14 bɛɛ bɛna na se ka sɔrɔ min na sa min ye Maroc ye ale bɛna taa miiriyaba minnu ta ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa ko min ye Marocaw ye ko nin kuma in kɔnɔna na u ni Mali fana bɛ kuma ɲɔgɔnya la yaasa min ye Mali ni Maroc ye u ka se k'u bolo nɔ bila bɛnkanw na kɛnyɛrɛye tigilamaw olu ka sira fɛ diɲɛ seleke naani kibaruyaw la sa an b'a yira sa k'a fɔ ko halisa min ye Detroit d'Ormuz kɔnɔna na ye Américains y'a yira sa ko kununko sufɛ k'u ye wuliliba 13 fana kɛ tuguni ka gosiliw kɛ ka ɲɛsin Iran ma Iran fana y'a yira sa ko ale ti da ka sunɔgɔ la Amérique ka hakɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ kulu n'o bɛɛ lajɛlen kari min ye Kuwait ye o Jordan ye o ka taa se Dubai ninnu ma k'u tɛna da ka sunɔgɔ kɛ tuguni wa ko Américains k'a bila u kun na k'olu tɛna se ka u to yen Amérique yɛrɛ dugu kɔnɔna fala ye bi ko Trump a ɲɛsinnen don fɛn min ma o ye kalata nata ye maaw caman bɛ ka muruti ka sababuya kɛ a ka kalata nata in na Sénat ale ni Chambre des représentants kɔnɔna na n'a ma kɔlɔsi k'a tɛna se ka se sɔrɔ la Amérique jamanakuntigi a fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bɛnkan ye nucléaire ko la ni Arabie Saoudite u t'u tɛgɛ nɔ bila o la fiyewu ni Arabie Saoudite ma sɔn ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ni Israël ye ani Israël ka jago baaraw kɛ yaasa ale hakilinabaaw ye mun ye o bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min na sifinw olu fana bɛ wuli ka jɔ la coupe du monde bannen kɔfɛ fala ye k'a yira k'a fɔ sa ko coupe du monde yɛrɛ sara coupe du monde wari coupe du monde musaka ko min ye fantanw ni sentanw ye k'olu jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun y'a ko la dolati kɔni a lajɛra diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ka kan Trump min b'a fɛ bi Gianni Infantino ale ka kɛ diɲɛ seleke naani o ɲɛmaa ye k'a ka kiimɛli kɛ fɔlɔ k'a yira k'a fɔ denmisɛn minnu bɛ yen n'olu bɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɛ a tɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa yɔrɔ jumɛn ko ɲininkali kan ka kɛ nin ko in na nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min